Mbe sabani kalo tani duruna sude bi kuma caman nana ma ala ɲininkali caman nana ala bidiya mɔgɔw b'a kɛ ka video kunkuruni minnu cari a y'a sɔrɔ kutuba kɔnɔ n kumana ko 6 kan nin kalo ka ko la nin kutuba dara kutuba min ka bɛ kɛra sabani kalo kibariya de la mais ɲ'o de fɔ denmisɛnnin minnu aw b'a danbe ka taa sunna ma ani sunna mɔgɔw n ko bidiya mɔgɔw fari kana foni ka tɛmɛ aw kan ni olu bidiya min bɛ olu bolo u b'a cari kosɛbɛ ka tɛmɛ aw ka sunna carili kan et puis aw yɛrɛ b'u dɛmɛ u ka bidiyaw carili la fana ɲɔgɔn y'o fɔ wagati caman b'o fɔ u kana fari foni ka tɛmɛ aw kan et puis aw yɛrɛ kana k'u dɛmɛbaga ye u ka bidiyaw carili la nin kalo tani duruna n bɛ ko 6 fɔ tani duruna su quoi nin kalo tilancɛ tani duruna kutuba kɔnɔ ye ko 6 fɔ n bɛ sagu ka k'u surunya ko 6 in nin kalo min filɛ nin ye yala ka caman su ala ana ka sun kere-kereya ni fasamantiya ba ka sunna ka tɛmɛ kalo tɔ kan wa nin kalo fatamanciya ba ka sunna ka tɛmɛ kalo tɔ kan ciden tun bɛ a caman su bal ciden tun b'a su ni dɔɔni tɛ wala sunna don i ka caman su nin kalo kɔnɔ pour ka ciden ladege sallallahu alaihi wasallam caman su nin kalo kɔnɔ pour ka ciden ladege sunna don kɛlɛ filanan nin kalo a tilancɛ su min filɛ nin ye dɔw b'a a su in kɛrɛkɛrɛya ni damana duwawu dɔ ye ani a damana nafilaw dɔn ani araka hakɛ dɔn hadisa minnu nana a la bɛ hadisa la filɛ foyi ma sabata a la ka damana nafila d'a ma ka damana duwawu d'a ma a su la tilancɛ su sabani tilancɛ su damana nafila ma d'a ma damana duwawu ma d'a ma u bɛ minnu fɔ n'a b'u mɛn a bɛ bidiya lesiri t'o la diina la hadisa minnu nan'o la hadisa la fulen don nin ye fɔlɔ ye filanan ye sabanan min ye nin kalo a tile 15 na a tile a don u b'a don kɛrɛkɛrɛyana damana sun ye k'a fɔ tilancɛ don n'i y'a so u bɛ damana fasamantaw dɔ fɔ a sun na hadisa minnu nan'o fana la bɛ hadisa de fo a bɛ hadisa la filɛ wala ka tilancɛ don k'o kɛrɛkɛrɛyana damana sun ye k'a bɔ tilew tɔ la bidiya de y'o fana ye i bɛ kuma minnu fɔ a la a kan'u lamɛn hali ni aw ɲɛ kɔrɔ n'o karamɔgɔ de k'u sigilen don n'u ye nin kalo tilancɛ don kɔni damana su kɛrɛkɛrɛya k'a d'a ma bidiya dɔ lesiri t'a la ciden ma kɛ a ma sabata hadisa ma sabata bolo a la nin ye 3 ye 4nan nin kalo tilancɛ su u bɛ a damana fasamantiya dɔ d'a ma ka hadisaw dɔ nati ka fasamantiyaw dɔ fɔ a la o fana sabatilen tɛ damana fasamantiya ma kɛrɛkɛrɛya k'a d'a ma k'a bɔ denw tɔ la kuma b'o fana bɛ fɔ o fana la a bɛɛ lafulen de don bɛɛ bidiya nin ye jolina ye 3nan nin ye 7nan ye 4nan ye 5nan nin kalo tilancɛ su a bɛ dɔw bolo ko ala bɛ sa latigɛ di malikɛw ma o de kɔnɔ
o fana sahalente salla tige beddi malikaw ma laylatul qadr de la laylatul qadr fana la ko inna anzalnahu fi laylatil qadr kata sura laba شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن قرآن يجيني دامنا سونغالو دلا وتيدن كوفنا أقول لا تيجو سو كل ليلة القدر سودرو ليلة القدر فنا بسونغالو دلا donc salla tige munum beke kadi malike umma kabo alafe o beke lelatul qadri sude la sungalo de kono ninkalo tilancha inte sinyato fanala worona uben ninkalo tilanche don kere kere ya ni dumuni tobi udoye koy ka dumuni tobi ka fanta wala dumuni o dumuni ubafo asa al ummi aw asa li abbi aw asa li walidaini dobe dumuni nunun tobi konni nyemfa ka sure fana ube ba ka sure fana ube bange baga fula ka sure fana ka dumuni tobi nin kalo tilanche doyi na kadi fantaw maku ka du koy ba min fatura ibe fa min fatura ibe ka bange baga fula min fatura ko abaraji kasuma afana ibidiyai lesirita la dina kono donc nin ko woro aka jantola kele indoron de sunnay ka chaman su sabani kono haketala me duru imbe aka yere kolosi nayu me yoro kramola ojo la video la chiata sila abe bidia lesirito la dina kono aya yere kolosi bidia ukerima bidia ye bara fude bidia ke baga ibe bara fu ke de la et puis na ya soro mbe bara fula mlankolon bora la makko soro o yere kanyo ne nye bara fu ke o damate de junubu de be la ni kolokolo de be bola ciden de ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu akanka ko min fulani ni mo min ko kura do ala bi ko no be sagima de na togodo la mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu na togodo ciden ko ni mo ye bara do ke islamiya dina ko no an kan nyamarate minka ikabara be sagima de ciden ko yakum muhaddasatu limul fa inna kulla muhaddasatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi nar ciden ko bawma ya yire korosi ko kura madina kono ko kura be dina ni batola be bidia be fili be tasuma de kono donc anyenyo hakli jigi nin ko nununa sabani tilanche ko la sude yenninye aka yire korosi ube kuma fo aka su fasamantana sarakati bona sunya barajila lesirita sila ani su to ni don to be de kedanya